Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam moko be bien fenfena uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kanisoja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro benodo diye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma ya fula kulukoro sira dala o pana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura ke tugo nyuma ana musaka u ala ka noya sira me bela jele ye innal hamda. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Tuabukalo alet le kononton ye biye no ye utukalo ye samba fla ani mugan aleni woro ambe befo ka be walo mando fala bi donga ye kelempe sabla me dokokun kunchela dokokun kono ko la belebele ba amna na ulufo nga sanga u fe bingali do kera ye anada do no ye sɔgɔmada in na kabini nɛgɛ kaɲɛ 5 tɛmɛna ni miniti 30 ye kankaw san mara kɔnɔna na wolomasiri tabaw dagayɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko 23e régiment fala ye bin taara kɛ ale kan a ma bɔ fosi fɛ
min ye marifakan kɔni ye sangaw y'o mɛn k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 n'o ye 5h du matin tɛmɛnen ni miniti 30 ye fo ka taa se sɔgɔmaɲɛ kanɲɛ 7 ma mugukan ale kɔni tun bɛ kan in kɔnɔna na kosɛbɛ kɛlɛ in a guanna i n'a fɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min waleya in sangaw olu sɔmin'a fɛ a mɛnna sabula kabini sangɛmɔ waati n t'a dɔn ni hakili b'a la dugudenw bɛ ka kibaruya di k'u b'a fɛ ka bin san kan u b'a fɛ ka bin san kan san yɛrɛ k'a daminɛ san fala ye ka taa se jene ka taa kuwakuru ka taa min ye ɲɔnɔ ni segu marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a ta fana san fana fɛ ka kɛnparana kɛ ka taa min ye tomiya bɛnɛna ninnu bɛɛ lajɛlen mali ni burukina dancɛla fala ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na dugudenw b'a f'i ɲɛna don o don k'u ɲɛ bɛ bamacɔri ni wale kabaw la armée fana b'i se la fala ye sabula min ye tukɔnɔ dogoli yiri sanfɛ dogoli yiri jukɔrɔ dogoli ka t'i bɛlɛn kuma o kuma de bɛ k'i meru o tigi ye man di nka o la sa bi de sa u y'a b'u yɛrɛ la ka na kɛnɛjalan kan min ye armée ye ale dagayɔrɔ min bɛ yen n'o ye 23e régiment ye colonel lieutenant colonel al umarani a n'a ka cɛdenw a ma bɔ foyi fɛ fala ye kisɛ kɔni de cira sa kabini heure 2 bɔɲanko marifakan bɛ taa da kuma min o y'a sɔrɔ su kɔni bɔrɔntɔlen don fan caman fɛ min ye wolomasiri tabaw ka kan kɔnɔna ye fala ye al umarani n'a ka cɛdenw olu ye kimɛli kɛ o y'a sɔrɔ sa pankuru ale ma don kɛlɛ kɔnɔna na tile waati min na ni nɛgɛ kanɲɛ bɛ 8 sɔrɔ pankuru ye nɔbɔli daminɛ ni a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw ye fala ye min ye an ka pankuru caman sangaw olu ɲɛ sigara olu ma u ka kabakolo la bi fala ye sabula o fana y'a damana ko ye kɛlɛ in kɔni kɛra cɛsiri ni timinanja wulikajɔ ani min ye mugu ci sabula kɛlɛ in fanba fala ye a kɛra duguma de koyi terɛnjɛ don ninnu nana de kana don kan kana firi kan kan u firilen kan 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 kɔnɔmɔgɔw fana se ye fɛn fɛn ye u y'o ta u y'o kɛ ɲɔgɔn ka fala ye ɔ kibaruyaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ su bɔra nka min ye bamacɔri ni wale kɛbaaw ka su mɔgɔw ɲɛ sigara mun kan n'o sɔrɔ su yɛrɛ ye o bɛ taa se 40 ma nka san ka kabini ko in daminɛna san kɔnɔna na san marabolo san tɛnkudugu n'a bolomadadugu wulikajɔ bɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabula min ye armée ka gosiliw ni pankuru ye o tora senna yɔrɔ caman maa caman de bɛ ninnu na fala ye u ye min ye motow bila k'a fɔ k'u bɛ duuru don fiɲɛ na o motow o minɛnw ani minnu fana sara komi anw tɛ su yira anw kɔni fala ye ne bɛna fɛn dɔ fɔ an lamɛnbagaw k'a faamuya bɔlɔlɔ sanfɛ baara in ma nɔgɔn dɛ fɛn caman ka di mɔgɔw ye u ɲɛ k'a ye nka n'anw y'a kɛ u b'an ka pajiw datugu hali ka bamacɔri kɔbaw tɔgɔ fɔ u tɔgɔ jɛ kan tubabukan na bɛɛ bɛ min dɔn n'i y'a fɔ i bɛ kungo sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ nin bɛɛ ye baara in gɛlɛya dɔw ye donc an b'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna sa k'a fɔ wulikajɔ in kɔni nin fɛn in armée ye u gosi ka taa se fu gosiyɔrɔ da laban na o de kɔfɛ sa min ye lieutenant colonel el umarani ye a bɔra ka dantigɛli kɛ tubabukan na ka mɔgɔw hakili sigi san n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu ani mali fan 14 o y'a sɔrɔ maa ninnu kɔni ye jaw sa kununko jaw kunnasinigo jaw san 100 jaw fili fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka ko kɛra cogo min an ka lieutenant colonel el umarani lamɛn ale min ye commandant ye 23e régiment la sangaw fɛ a bɛ nanzarakan na. Bonjour à tous, moi c'est le lieutenant-colonel El Mourani, commandant 23e régiment. Donc ce matin, comme vous le savez, l'ennemi est monté à l'assaut sur le 23e régiment. Donc l'ennemi a été neutralisé et l'assaut a été repoussé avec succès. Donc le bilan est en cours. À peu près une quarantaine de personnes ont été neutralisées par les FAMA. Donc nous remercions la population et nous disons à la population de continuer à rester vigilant et de ne pas tomber dans l'amalgame. Donc l'armée est là, l'armée continuera à faire son travail. Donc on continue à faire nos missions régaliennes. Et comme on l'a dit, le 23e régiment est toujours là. Comme vous le voyez dans la vidéo, on est toujours dans le PC 23e, donc le camp n'est pas tombé. Donc on continue à ratisser la zone pour faire les ratissages. Merci beaucoup. Fala ni bela jele kele ko fe sa armée re no ye Jean Élisée Daouye
a y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ in kɛra jinim ni FLA maaw fɛ hanfala ye ka bolofara minnu bɛ yen n'o ye Al-Qaida ye o maaw de ye nin baara cɛjugu in ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma nka a y'a yira sa k'a fɔ ko kimɛliw bɛ sen na n'Ala sɔnna ma su kɔnɔna kɔni na u na ɲɛfɔli kɛ maaw ye dɔgɔkun kibaruya yɛrɛ bɛ daminɛ n'o fana ye halisa Jean-Élisée Daw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa wolomasiri taba ka wulikajɔ dugukolo ko hukumu kɔnɔna na jumadon k'a daminɛ na sa ka na se fo kunungo masa Bulkesi Kidal ani Tesali ci armée wulikajɔ kɛ ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ tuma min na min ye pankuru kɔni ye lingila nka caman kɛ fala ye wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka kɛ ni pankuru ye sibiri n'o tun ye kunungo kalo tile 8 ye min ye an ka wolomasiri tabaw ye sa u ye gosili kɛ yɔrɔ caman na gosili min n'o kɛra Kidal Tɛnkudugu n'a bolomada duguw fana na Bamanjɔlen Duguwale kɛbaw tun bɛ minɛn caman kɔnɔ o minɛnw bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'o dakolonci Kidal ni Tesali marabolo la Bulkesikaw fana fɛ yen o kelen don armée ale y'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw to sen na ka kɛɲɛ ni a ye kibaruya min sɔrɔ sa gosili a y'o kɛ yen fana Bamanjɔlen Duguwale kɛbaw kɔni kun dogolen don merilen don yɔrɔ yɔrɔ la sa k'o bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'o dakolonci k'a b'a ɲini dugudenw fɛ halisa an ka to an jɔlen wolomasiri tabaw olu kɔfɛ senkɔrɔma dondoli la Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ dɔgɔkun yɛrɛ baara kɛra o la Kwakurukaw fɛ yen Tesali ci Abeibara Tabrishati Masina Moti nin bɛɛ lajɛlen na sa jinim n'a kɔladenw kɔni gosira fa bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanubɔyɔrɔ min bɛ Kidal marabolo kɔnɔna fala ye min ye armée ye a ye gosili fana kɛ ka minɛnw kɔni filenkolonci k'u dakolonci yaasa halisa ka dɔ fara wolomasiri tabaw ka se ka bere rouge olu ka jɛkulu bɔ ko bu 76nan o fana sigira sen kan n'o ye commando parachutiste ye maa 87 olu sera ka bɔ min ye wolomasiri tabaw ye sa ka ni kura fiyɛ Zetia Sabusire maaw la Kayikaw fɛ yen kɛlɛkɛ ɲɛmaw olu taara ka taa bɔ olu ye o bɛ n'a ta armée a b'a ka cɛsiri la taji bɛ se ka na cogo min nin dɔgɔkun in kɔnɔ taji 800 citerne 800 ni kɔ o sera ka don wolomasiri tabaw fɛ ale ni chauffeur ni parantiw ka taa se maa minnu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la taji yɛrɛ kunfɔlɔ dɔw sera Joyila ani Segukaw fɛ yen yaasa baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye Mali ni Senegal dancɛla fala ye maa 97 tɛgɛ sira ka da olu kan k'olu kun tɔlen ka taa sanubɔyɔrɔ yamaruyabali dɔ sigi n'a bɛ fɔ o ma ko orpaillage clandestin fleuve Falémé n'o ye ba Falémé o fanfɛla la ye ka taa Sarayakaw fɛ Fadugu n'o ye Mali ni Senegal dancɛ ye maa ninnu kɔni n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen minɛna sa k'u bila fanga tigilamaw olu ka bolo kan kiiriko ta na sira fɛ ani nafoloko ta na sira fɛ fala ye o tile in ne ale bɛ faso ka cakɛda baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi u ka sɔrɔko ta na sira la min ye u ka musakako ta na sira la sa vérificateur ko o tile yɛrɛ kɔnɔna fala ye k'a daminɛ san 2021 ka na se san 2025 ma CFA wari miliyɔn 350 k'o de kɛra majɛ ye olu fɛ yen a ma fɔ k'u y'a dun dɛ an k'a pereperela tigɛ majɛ kɔrɔ musaka min bɛ yen ni a kan ka don da min fɛ a ma don fɛ fala ye sabula maa caman a bɛ kɛ maa caman ɲɛna k'u ye dunkojugu ni yurugujugu o n'o tɛ kelen ye sɛgɛsɛgɛliw de bɛ kɛ u fana bɛ n'u ka daliyaw ye maaw bɛ girin ka kɔn ka kumaw fɔ fala ye k'a sɔrɔ a baara kɛcogo yɛrɛ yɛrɛ ɲɛdɔnbaw ye min ye olu b'a dɔn min don donc an b'o fɔ ka fara nin kuma in kan bisigili don k'a jira k'a fɔ ko ɲɛjɔ bɛna na k'a ko la ka tila ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye wolomasiri tabaw n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya polisilakaw ye fala ye Yirimajɔ polisiso ale wulikajɔ kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna kan min ye bingalikɛla 8 ka tɛgɛ da u ka moto suɲɛna ni moto feerelaw k'olu fana minɛ min ye fura cɛjugu ye sa n'u b'o feere n'o ye kiribikiribifɛnw ye u y'olu bɛɛ lajɛlen o salo min ye moto dɔw yɛrɛ segira a tigiw ma ka ban Mali ale premier ministre ye kimɛli kɛ ka kɛ ni jamanakuntigi ka san 5 ye min ye Ablaye Mayiga ye a y'i da don min na kosɛbɛ o ye mara yɛrɛ yɛlɛmali an ka jamana kɔnɔ marabolow cayali min ye sariya sunbakura sigili lakanako ta na sira dugujukɔrɔ nafa o tɔnɔ yɛrɛ kɛlen don ka kɛ jamana bolo bi CFA wari miliyɔn 760 miliyari 760 ye fala ye o min sɔrɔla jamana fɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan sa Mali yɛrɛ bɛ se ka taa sira kura ta cogo min na kuma tɛ Mali kura taa sira ka bɛn ni san 2063 ye Ablaye Mayiga da donna o la Mayiga kɛ a y'a yira fana fala ye k'an ni Alizeri ka fɔɲɔgɔnkɔ in tun ye jamanaw cɛ siran ɲɛnama kuma ye nka k'a fɔ k'an kun y'an tigɛ k'an ban ɲɔgɔn na pewu ko a kuma se o bankun kan sabula Mali ni Alizeri min ye ko ka kɔrɔ n'a tigi ye fala ye sɔrɔko ta na sira fɛ sa min ye conseil des ministres la fala ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati na ko mara taabolo ni mara kamabɔli ko ta na sira fɛ sɔrɔ minnu bɛ sɔrɔ marabolo kɔnɔna na sa ko k'olu sɔrɔ cogo k'olu falen a n'a kani cogo falen n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na yan sa commune kɔni olu tile banna fala ye min ye cercle k'olu tile ban an ka marabolo tɔw kɔni kɔnɔna na sa olu bɛ yen hakɛ ka sigi sa arrondissement
olu ka se ka baara kɛ kominiw nɔ na sɔrɔko ta nasira fɛ yaasa kimɛli min bɛ kɛ san o san tɔnɔgantɔnɔw ni sɔrɔw sɔrɔli cogo la ale ni min ye merilakaw ka sɔrɔw ɲininiko la o bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na ka ɲɛ ka kɛ ni mara yɛrɛ kama bɔli kura ani sariya kura minnu sigira sen kan wulikajɔ ni cɛsiri halisa Mali jamana fɛ ka ɲɛsin a ka maaw ma maa minnu bɛ n'olu bɛ degun kɔnɔna na jamanakuntigi tɔgɔ la sa min ye jibondon caman fala ye o kurumo karila hukumu kelen yɛrɛ kɔnɔna na sa maa minnu bɛ bi ni olu ye degun sɔrɔ jiko ta nasira fɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na san 5 in kɔnɔ jamanakuntigi a ye ji fana di maaninfinw ma hukumu kelen kɔnɔna na fala ye Mali ale ye juru dɔ ta juru in bɛ bɛn sefa wari miliyari sakɛ miliyari 28 a n'a kunkanfɛn jɛkulu min sigilen don diɲɛ kɔnɔ n'a fɔ ma ko association internationale de développement IDA maaw olu de ye juru in don an na juru in kuma yɛrɛ fɔra sa conseil des ministres la nka a kan ka taa baara kɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye Moti mara ye Tumutu Gao Menaka Douanza ani Baɲangara yaasa degun bɛ maa minnu kan ka se ka olu ka kow ban pewu lafiya o ka don olu ka ko la sanu ale bɔyɔrɔ kura bɛna sigi Keɲabakaw fɛ yen conseil des ministres y'a yira sa ko yamaruya kɔni dira Bitugol ma san 12 kɔnɔna na fala ye olu bɛna na min ye sanu bɔyɔrɔ kura sigi Manakatokaw fɛ yen ka t'olu ka worodugu yan fan fɛ Kayi marabolo ale kɔnɔna don bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ o hukumu kɔnɔna na sa ministre so min sigilen don o ko kunna fala ye DDR hukumu kɔnɔna na sa ko min ye kɛlɛkɛcɛ minnu ye marifa bila pewu ka don wolomasiri tɔgɔ ka gun kɔnɔna na 2,165 olu kɔni ye kalikasiyɛn kɛ drapeau ale kɔrɔ maa minnu ye kalan kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Motikaw fɛ olu tun bɛ sufurulayi kaw fɛ yen Tumutukaw olu fana tun bɛ a la min ye Gawokaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in na waleya in bɛ tali kɛ min na sa bɛnkan kuma min sigira an ka jamana kɔnɔ n'a fɔ ma ko dialogue national ale de ko sa ko ka nin waleya ninnu sigi sen kan yaasa Mali bɛ se ka lafiya cogo min conseil des ministres kɛnɛ kan juma tɛmɛnen premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko garibuya kɛlɛli baara min fɔra a fɛ ko a baara bɛna sigi sen kan san 2 kɔnɔna na k'a daminɛ san 2026 ka taa se san 2028 ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa denmisɛnninw olu de kɔni bɛna lajɛ ka minɛ nin ko in na kosɛbɛ fala ye k'a ta ka ɲɛsin olu ma olu ka garibuya bɛ se ka ban cogo min na kɔɔri ale ni sɛnɛko ta nasira fɛ samiya in hukumu kɔnɔna fala ye sɛnɛkɛlaw caman jɔrɔlen don sabula nɔgɔw ma se ka se u ma Yoroso ni Kucala n'olu kɔni wasalen don n'olu kɛlen don ka jɔrɔ min ye Kitakaw fɛ yen olu y'a yira sa ko ji don cogo ka ɲi sɛnɛkɛla caman ɲina n'o ye kɔɔri sɛnɛna ye u ko k'u tɛna kɔɔri kɛ yan fala ye k'u bɛ taa da dugu ni fɛn wɛrɛ kɛ waleya cɛjugu dɔ kɛra Gawokaw fɛ yen funankɛnin dɔ ale grenade de ta fala ye grenade a y'a ta Natakaw fɛ yen a kɔni porokotora a bolo ka kɛ ale sata ye funankɛnin yɛrɛ kun sɛbɛkɔrɔ joginna o taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la nka a ka jogindaw olu ma kun a fɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la Segukaw fana fɛ yen min ye Berta kɔnɔna na sa musow kɔni sa olu kun taara sa k'u bɛ taa sangafo la olu yɛrɛ ye wotoro min ta fala ye muso 10 o wotoro fana taara yɛlɛ dugujukɔrɔmugu ka k'olu bɛɛ lajɛlen fa an bɛ dugawu kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sa ala ka olu bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ o sumaya min ye danbe kɔlɔsibaw olu kɔni ka ko sigira sen kan sa wulikajɔ de daminɛna u fɛ min ye Bamako dugutigilakaw ye u taara olu fɛ yen diinɛ ɲɛmaabaw n'o ye Haut Conseil maaw ye olu taara olu fɛ yen u yɛrɛ fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba sigi sa n'o ye danbe bulon ye o kurumukarili baara kɛra kunungo ni ala sɔnna a ma sini an n'an da don o la Nfa Mara ale ye min sɔrɔ jɔminɛko la an na o fɔ maaw ye Sidiki Jabate ni ale ye seko ni dɔnko maaba ye an ka jamana kɔnɔ fala ye k'a bɛna na taa Faransikaw fɛ yen tuguni min ye septembre kalo nata tile 18 a bɛ fɔ min ma sa ko accord Arena de Paris a bɛna na t'i bila i filani dɛbɛla ye ministre Mahmud Dafe a taar'o fɛ yen ka taa kuma in ɲɛfɔ ye k'a yira fana k'a fɔ maa minnu bɛ sugandili kɛ Grammy Award la fala ye Sidiki tɔgɔ bɛ o maaw la bi n'o ye fɔlikɛlabaw ye diɲɛ kun kan denmisɛnnin minnu bɛ sa n'olu bɛ kaso la nin waati na ka kalanko kunna u bɛ se ka don maanifinya gun kan cogo min ministre 3 y'o baara kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na Mamudu Kasoge sɔrɔ sariya ministre muso ni du ministre fala ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara sifiw ni farikolo ɲɛnajɛ ministre kan kɛnɛ in kan ye sa min ye donbolo kɔni kɛra denmisɛnnin ninnu ye malo bɛ o la tulu b'o la nɔnɔ b'o la ale ni finiw bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na nka nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni kalankuncɛ min ye maaya taabolo ɲɛsiw ma nka a yɛrɛ sa k'a fɔ ko a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fala ye nin fana n'u ka kiiri kow tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la sabula dɔw minɛlen dɔw kiirilen dɔw fana bɛ k'u ka kiiri ale jaabi maa kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la n'an bɔra o la sa an bɛna min ye jamana yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi bi an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka se ka kunbɛli kɛ kobaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye waati yɛlɛma ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye
ka ɲɛsi fɛɛrɛba minnu sigira jɛrɛba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma ko CNCR ANR olu ye kimɛli kɛ k'a yira sa k'a fɔ u ka baara bɛ ka taa bolo minnu fɛ sa a bɛ ka u wasa wa ni Ala sɔnna ma don nataw la sa u na bɔ ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ ko ninnu na cogo min na an b'an ka kunnafoniw kuncɛ ni min ye Fala ye o ye an balimakɛ an terikɛ n'o ye Adama Fɔnba ye ale kɔni taara bila a dayɔrɔ laban na bi Katikaw fɛ yen kabini nɛgɛ kanɲɛ 10 CNT ɲɛma n'o ye colonel général de corps d'armée Maliki Diaw ye ministre min bɛ kalanko kunna Amadu Sisabane ka taa se CNT ma mafalenbaw ma o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan école karamɔgɔw ka lafasajɛkulu bɛɛ lajɛlen tun bɛ olu yɛrɛ tɔgɔla Sambu Jaje Fofana ale yɛrɛ ye tasibila kɛ Fɔnba ka denbaya yɛrɛ fana ye tasibila kɛ min ye CNT ɲɛma fana tɔla u ye miiriya jigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen maaw taara kɛnɛ in kan ye Fala ye ɲɛji kɔni a ma tigɛ fiyewu bi Kati kɔkɔkaw fɛ yen Fɔnba u ka sɔrɔ ka sukanseli kɛ ka dugawu don kɛ sa ko Ala ka a dayɔrɔ sumaya a y'an ko min Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya nin bɛ dan sigi an fana ka dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyaw la min dira ma Fala Keyita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la Sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da o ma dɛ Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni Sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛbɔ yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni Sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni Sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter